donna somaya la, ale ja tɛ ka gɛlɛya. Miri. Ayi wala. A bɛɛ kɛ de kan fɔlɔ, a bɛ ɲɛnabɔ. Jɛnɛ kɔmile farala kan. Jɛnɛ ordinateur. Ablaye. Ablaye a sun. Nam, kuma fɔtɔ mɔgɔ min. Nam, ani mɔgɔ min tɛ kuma fɔ. Nam, ani kuma fɔtɔ yɔrɔ min. Nam, ni cɛ n'o bɔra la ko yɔrɔ tɛ kuma la. Nam, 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 nam. Kɔjɛlɛ ko. Nam. Juru min fɔlen ale kun. Nam. Juru ko tɛ. Nam. Mɛ mɔgɔ min y'o juru fɔ. Nam. A n'a fɔlen mɔgɔ min. Nam. A n'a fɔ yɔrɔ. Nam. K'a y'o jansa dasi 4000 fo k'a bila n kɔnɔ. O tɛ bagan kɔnɔ fɛn jugu ye. Ni dɛkɔrɔ bɛna ale ɲɛnama don alijinɛ kɔnɔ sa. Naamu. Ko cogoya t'a la. Nam. Dasi 1000. Nam. Ko k'o di alimantɛriw ma. Nam. Alimantɛriw ye. Baba filɛ nin ye. Voilà, i bɛna n ka jumɛn ta. Dasi 2000. Nam. K'an jeliw. Nam. Anw sɔnna o la. Anw sɔnna o la. Kɔrɔlen fɔlen cɛkun ninnu ye. Cɛkɔrɔba ta tɛ, denmisɛnnin ta tɛ. Nam. Nam. Min nɔ siyakɔrɔ tɔgɔ ma. Nam. Fatiya. Nam. Min nɔ siyakɔrɔ tɔgɔ ma. Nam. Fatiya. Nam. Min nɔ siyakɔrɔ tɔgɔ ma. Nam. Lanbesiya. Nam. Dɛkɔrɔ Dunbuya. Nam. Fakoli bi ban Sumaworoya kɛlɛ ma lon min nɔ. Nam. Maninkayi ko ko Sumaworo na ko Sumaworo ko Sosokayi ko. Nam. Ko maninkayi n'a muso le dabari ko a di Fakoli Sumaworo ma tiɲɛ t'o la Sumaworo tun tɛ cɛ ye muso tɛ se cɛ min dɛmɛ. Nam. Mɛ Sumaworo de lutura jinɛ min nɔ. Nam. O jinɛ tɔgɔ le ko Joma Nunja. Nam. O Joma Nunja. Nam. A n'a dɔgɔmuso Kankuba Kante de ta k'a d'o ma. Nam. O den de ye Fakoli ni Fakoli wololen sanbɛ ni su a wololen don cɛman wolo. Namu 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 namu. Dɛkɔrɔ. Nam. O siyakɔrɔ dɔ le bɛ yen han. Ne tɛ. Jinɛ 100 le tɛ Sumaworo fɛ yɛlɛma 60 ni yɛlɛma 2. Nam. Kula tɛrɛ kɛ kɛ kunna Sumaworo Kante tun tɛ ɲɛ. Nam. A bɛ Fakoli de la. Nam. Kɔrɔlen fɔlɔ y'o ye. Dɛkɔrɔ Dunbuya. Nam. Kɔrɔlen ye lɔni kɔrɔlen de. Nam. Kɔrɔlen ye kuranɛ kɔrɔlen de. Nam. Kɔrɔlen ye lijini kɔrɔlen de. Nam. Kɔrɔlen ye jaburu de. Nam. Kɔrɔlen ye tawurata de. Nam. A dilen lɔni na mɔgɔ 4 de ma. Nam. Isa Musa Ala kira Mamadu Dawuda. Nam. K'a ka tɔgɔ ma a siyakɔrɔ ma. Nam. N'o tɛ Ala na n bɛnba ma jigin bankolo kan. Nam. Ka jigi kɛ toro le ye. Nam. A fɔ k'anw le ma ko yiri. Nam. Ka jigi kɛ kunbɛri. Nam. A fɔ k'anw ma ko yiri. Nam. Ka jigi kɛ sabani. Nam. A fɔ k'anw ma ko yiri. Nam. Ka jigi kɛ sirari. Nam. A fɔ k'anw ma ko yiri. Nam. Ni mɔgɔninfin banana min siyakɔrɔ kan a b'a fana kɛ yiri de la. Ɲɛ tɛ bakɔrɔba salen na. Sigan seko. Bi an bɛna jo yen de. Nam. Bawo. Nam. I bɛna furu ka mɛn ko ni furumuso ka mɛn. Nam. Ko ne ye nin kɛlɛtigi la Ala ni n fa kumakan ma. Nam. A kɛ maa lon. Nam. Muso kɛ maa lon. Nam. Ne ye kɛlɛtigi minɛ yan. Nam. Ala ni n fa kumakan nin ma. Nam. Ou bien somɔgɔw ma. Nam. Bilahi a kɛ maa lon n'o tɛ. A bɛ ɲɔgɔn kɛ tɔgɔ dɔ b'a kɔnɔ. N'a bɛ diya kɛlɛ la, an y'a fɛ k'an diya sa. Wallahi. Madani a barika. Naam. Madani. Naam. Madani. Naam. I bɛ wa cogo o cogo. Naam. N'i wara cogo o cogo. Naam. N'i ye nkalon kɛ i bɛ segin k'a diɲɛ kɔnɔ. O ye tiɲɛ ye. Cɛ cɛ diɲɛ kɔnɔ. Naam. N'i ma tiɲɛ minɛ. Naam. N'i wara nkalon kan cogo o cogo. Naam. I bɛ tila k'a tiɲɛ sɔrɔ. Nin ye tiɲɛ ye. E min y'i ta kɛ. Nin ye tiɲɛ ye. Kɛ hɔrɔn na tɔgɔ ma. Naam. Tiɲɛ kan. Naam. N'o tɛ jeli tiri. Naam. Bina tiri. Naam. Numu tiri. Naam. Garankɛ tiri. Naam. Mabɔ tiri. Naam. Muyiri. Naam. Hɔrɔnkɛ yiri. Naam. Mais ni kuma tun kɛra jeliya de ye. Naam. Asidi ya tun kɛra jeliya de ye. Naam. I dayiwa tun bɛ diɲɛ bɛɛ dan bawo u ye dɔnkili de la i ye dɔn kɛla i ye kuma la mais jeliya tɛ yen. Nin ye tiɲɛ ye. Naam. Ko de b'o la. Naam. I bɛ barika. Naam. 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 Jamakɔrɔ bɛ bolo tɛ kɔrɔ. Naam. Naam. N'o tɛ ni pasi tun bɛ mɔgɔ kɛ fɛn ye. Naam. E n'o lu. Ablaye. Jeli Jabate kuma saba dɔrɔn. Ablaye Asu kuma saba dɔrɔn. Naam. Kuma fɔtɔ mɔgɔ min ye. Naam. Ani mɔgɔ min bɛ to kuma fɔ. Naam. Ani kuma fɔtɔ yɔrɔ min don. Naam. Ni ye tiɲɛ n'o bɔra la fɔ yɔrɔ tɛ kuma la. Naam. Kuma bannen pewu. Naam. Bajalo ko. Naam. Juru min fɔlen ale kun. Naam. Juru ko tɛ. Naam. Mais mɔgɔ min y'o juru fɔ. Naam. A n'a fɔlen mɔgɔ min ye. Naam. A n'a fɔ yɔrɔ. Naam. K'a y'o jansa dasi ba naani ko k'a bila n kɔni bara kɔnɔ. Ablaye k'a ye ɲɔgɔn ye. O tɛ bara kɔnɔ fɛn jugu ye. Ni cɛkɔrɔ bɛna ale ɲɛnama don alijinɛ kɔnɔ. Naam. Ko cogoya t'a la. Naam. Dasi ba kelen. Naam. Ko k'o di alimentaire ma. Naam. Alimentaire dasi ba fila. Naam. K'an jeli. Naam. K'a jalo jeli. Kɔrɔlen fɔlen cɛ ko mun ye dɛ. Cɛkɔrɔba ta tɛ. Denmisɛnnin ta tɛ. Naam. Kɔrɔlen. Naam. Min n'o siyakɔrɔ tɔgɔ ma. Naam. Fatiya. Naam. Min n'o siyakɔrɔ tɔgɔ ma. Naam. Fatiya. Naam. Min n'o siyakɔrɔ tɔgɔ ma. Naam. Lanbesiya. Naam. Dɛkɔrɔ Dunbuya. Naam. Fakoli bi ban Sumaworoya kɛlɛ ma lon min nɔ. Naam. Maninka ko ko Sumaworo na ko Sumaworo ko Sosokayi ko. Naam. Ko maninka in n'a muso le dabali ko a di Fakoli Sumaworo ma diɲɛ ko de la Sumaworo tun tɛ cɛ ye muso tun tɛ cɛ min. Naam. I think. Naam. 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 Wallahi. Mobili kɛmɛ ni tan ni kelen ni se wolo kɔrɔ. N'a k'i yɛrɛ bolo i bɛ ka nin mɔgɔ in minɛ. Nin ye tiɲɛ ye. A t'e yɛrɛ bolo e k'a di. Aa. Mɔgɔ b'i minɛ. Nin ye tiɲɛ ye. Dɛkɔrɔ. Naam. A barika. Naam. A wele dɛ. Naam. N'o da la i la. Naam. Ka sɔrɔ an ɲa ma ɲɔgɔn ye. Naam. An ɲa kɛ kɛ ɲɔgɔn ye. Naam. A barika bɛɛ mun na k'a di yan ko tɔgɔ sɔngɔ. O kɛra. A barika ne yɛrɛ A26 la. Bɛɛkɔrɔ. Naam. A barika k'i to Mali la yan. Naam. Ka Benin sɔn. Naam. A26 la. Naam. A barika. Naam. Segu bulonni ye. Naam. Bɛɛkɔrɔ. Naam. Jelimusa bɛ k'i dɔ bɛ san kɔnɔ siɲɛ 2 n'i kɛra kɛ ye. A bɛ ye walahi. N'o tɛ mɔgɔ muso ko kɛli muso la san 40 su duuru. Naam. Ba sa lon dɔ cɛ la. Naam. I nini lon dɔ ye. Naam. I kuma lon dɔ ye. Naam. I fɛnbɔ lon dɔ ye. Naam. Musa bɛ ka wuli ko kelen k'i tɔgɔ di farafinna. Aa. Musa su tɛ ɲɛnama de don. Musa a lajɛ n k'a nana Mercedes ka laban de la sisan sa a jɔlen filɛ. A kelen bɛɛ de bɛ Mali kɔnɔ yan. Ne y'a fɛ i ka n bɔ jelikɛ in ma sa tuma min na dɔgɔtɔrɔ. Naam. K'a wele ne wa wɔɔrɔ ka ca. Naam. Naam. Kama ninnu tɛ ma. Naam. N'o tɛ n ye seko la. Naam. 2010. Naam. Ka sɔrɔ n ye maɲumanko rɔ. Naam. N b'a buguso kɔrɔ. Naam. N fa buguso kɔrɔ. Naam. N kɔrɔ ye buguso kɔrɔ. Naam. N wale ɲɛ la morikɛ k'a fɔ ko Musa Kuyate e se kuma la kojugu mɛ mun na i t'a fɔ ko ka lɔnni baara k'a d'i ma. Aa. Aa n ko ne y'a sɛgɛn ko ne la ko 10,000 minɛ i b'a sara. Naam. Yanni ka seli se dɛ. Naam. Sɛnba tɛmɛni bila ka na sɔrɔ. Naam. A barika ni kelen. Naam. A barika nasi. Naam. N bɔlen y'a fɔ a ka bɔ. Naam. Wa n y'a la tagamaden ninnu y'a peredan kan. Naam. Abibu Sila ko ko n ka Selukan nɔfɛ. Naam. Selukan ni kelen barika 10 miliyɔn na ko n ka wa ko. Naam. O voyage kelen na kalo 3. Naam. Ni 13 miliyɔn na. 17,000,000 na. Naam. Ka etasi nɔfɛ farima ni balima ni saba fan bara. Naam. Cɛkɔrɔ ɲɛ fɛ. Nana n'a tun kɛra kɛlɛ bɔ ale de. Naam. K'i mɔkɛ y'i cɛkɔrɔ k'u la. Naam. Ba nin bɔ. Naam. Wele kɛra tumulen baara la dɔrɔn k'a da. Musa a to Ablaye ka dɔɔnin fɔ tan man. A b'i jaabi o. N ka nala kama. A bɛ bɛn. A b'i jaabi walahi. Hayma ban wa la tro mi la ni ma da be la na de la ne da be mo ya kuma la de na de la Ayi nga ayi nga. Ta de ne man kan ga me baru de ne. Ale de ɲɛ tun bɛ ɲɛnafin bɔla jeli la ka bɔ ŋɔnibɔla la. An k'a dɔn k'an ye baara minɛ ko ja tɔnɔ a la. N'o tɛ mugu jira kumakɛla dɔ la fatɔ de. Walahi. Ani delili la. Ka sɔrɔ delili ŋɔni kelen Ma tɛ. be ja dugukolo kan mi barika da. Ma fa kana si bɔ na la te mi barika da. Ma dɔnni fana na an fɔlɔ de bɛ ni ma te fɔlɔ de bɛ so. Ne n'o den 16 de sɔrɔ a bɛɛ kun le saga la fo a laban ne n'o kɛ misi la a barika. O kɛra. K'i y'a barika fɔ k'a ye Seguba Tarawele ye. N'i y'a barika ma don Sangare Birani ye. A barika ni ma turu ye fɛn ye. Ne bɛ n ka tɛmɛ mɔni. Ma ne tɛ. A ti kali la kɛnɛ kan a b'i kali bi. Fakoli le a b'i kali bi. Ma Musa Kuyate ka den wuli don o fɛnɛ na. Walahi. A wa kɛmɛ ni ne kɔrɔ ni ma. Ya kɔrɔ. Ma ne fɛnɛ nin tɛ. Ma deli ko mun ɲɔgɔn ye mɔgɔ fɛnɛ nin na. K'i to si bɔn fɛnɛ na. K'a bila ne ɲini kɔni fɔ. Ne ka di ye. I t'i yɛrɛ yira wari bɔ kɛnɛ kɛnɛ. Bajalo! Ala k'i ta bɔ ka ka bɔ a la. Min filɛ ne kana, n ko n Bajalo nin don ne kana. Ba ala k'i ta bɔ ka bɔ a la. Iye ne ka Ne sɔrɔlen don ne bɔra. Jakuna dun ya fakule ni su. Ta denga kuma fana denga ni yɔrɔ ya k'i ba denga ni fana cɛ k'i ba an da fuli bila ngɔlɔba ɲuman ma an ko to. Ta na ɲuman yɛrɛ. Walahi. A n'a furumuso ɲuman kɔni mama Bulon kama. cɛba kana fanga muso furu ma dɛ. Kalo fila tɛmɛni ka filanan ko ye. Kamara muso la baro. Mama kamara barika. Mama kamara barika. Mama kamara barika. I y'a barika bonya. Ala ye maa barikamaw de d'i ma. E ka Ala kama ka ne ka nka mobili yɛrɛ fa e m'o di ne ma. Lomani y'a dibi de tɛ bere dɔn ko. Lomani y'a dibi de tɛ bere dɔn ko. Mun kɛra la tɛ mun bari ma tɛ si bɔ si sutuma na. Kamara muso na minnu f'i ye ni nana bɔ yɔrɔ fɛn na minnu wula kɛ la bulon ni min na. dɛkɔrɔ. Kɛ ba balima ɲɛna ne Musa la ko Musa ko n sen dɔ bɛ ne ko n ɲɛ sen na ko dɛkɔrɔ tɛ mana ni sɔgɔma ye a n'a ye k'a feere. A fɔ ko sɛgɛ kɔkurun tɛ tiɲɛ t'o dɔn dɛ, tiɲɛ le kɔkurun tɛ n'o tɛ sɛgɛsɛgɛla wala tɛ na sɛgɛsɛgɛ buri dɔ kɛtara kini la a nɔgɔlen sunkuruba sila bari la tɛ ji sɔrɔ la k'i ko o sɛgɛlen ni banni kuwa. Musa Kuyate k'i ta mɛn kɔni fɔ la la jɔn dale ko min kama ta tɛ jɔn ni mana ko min kama ta tɛ jɔn yala. Ale de ko ko wari ko tɛ ala ko de. Ayi ayi. Ala yɛrɛ tɔgɔ tɛ wari kan. Hayi mankan kɔni kama ta ni tɔgɔ ma. Ni bɔ tuma na so kuro yi ma ni na don wari mun ma. A fɛn ɲɛnama kumabali ɲininka ka sɔrɔ ka na. A ye fɛn ɲɛnama kumabali ɲininka ka sɔrɔ ka na. Fɛn dɔ i n'a cɛ mɛ nka i bɛ sɔrɔ ka kuma Fajalo ko ten. Kai ma dunu na fɛnɛ mun na. Fajalo la baro la ba. Parce que ne kuma kuma fɔ dɔrɔn a b'a fɔ ko nkalon ye mais a jɔlen filɛ o tɛ nkalon ye. Ma den ni Aa bon Musa ko dɔ bɛ kɛ sisan Musa. Ayi n ye se yɛrɛ. A ka to président han. N'an b'a fɔ ko tile kunnadiya kɛnɛ hɛrɛ kɛnɛ an terikɛ an jɛɲɔgɔn an dɔgɔnin Sɛki Jalo ale de ka muso furu bi an b'a fɔ ko kunnadiya don a y'an yɛrɛ dɔgɔmuso bɔ o kɛnɛ kan Digani yan ye kilo 75 mɔgɔkɔrɔba si bɛ hakɛya min na a n'anw ye jɛ daminɛ wagati min ka se bi ma o ka n'i sigi a sɔgɔma fo nin ɛri la anw wasara. Isu Sidibe an teri don an kɔrɔkɛ don an jɛɲɔgɔn don san 15 2005 an ni Isufu ye jɛ daminɛ fo bi an kɔrɔ don an ɲɛmɔgɔ don an teri don a ka wuli ka n'i sɔ jɔ kɛnɛ kan ka n'i sigi an fɛ an wasara. O kɔfɛ Banikɔ Dɛkɔrɔ an y'a sɔrɔ don kɛ Fajalo mariage nin na ale de ko ko maloko sogoko boisson ko a y'a sen bɔ a bɛɛ la ka malo bɔrɛ 2 k'o d'an ma ka tila ka misi tura belebele san k'a d'an ma ka tila ka boisson casier 40 d'an ma k'an ka mariage kɛ n'a ye an bɛ se k'a fɔ mariage kɛra ka ban. O kɔfɛ a ko kɔɲɔmuso mun n'an y'a furu a b'a sɔn mobili kura kelen a terikɛ bɛ yan a jɛɲɔgɔnkɛ bɛ yan a baden teri don depuis fitinin n'o ye Fa Jalo a y'a fana sɔn mobili kura kelen Baba Sangare a y'o fana sɔn mobili kelen o n'a denmisɛnnin teri bi de tun ye mariage ye bi ye ɲaga ye ni an donna mariage la bi kɔɲɔmuso bɛ bɔ don jumɛn n'a ye mobili sɔrɔ a tɛ se k'a boli kɔɲɔso bɛ bɔ don min na ne k'o don fɔ a ye ne ni n ka jɛsira bɛɛ n'o ye jigiya bulon ye an bɛɛ lajɛlen an bɛ da ɲɔgɔn kan ani an ka arajo baarakɛlaw ani an ka jeliw ka taa mun na ka taa mobili ta Dɛkɔrɔbugu la ka taa di kɔɲɔmuso ma soda la a k'a bila n'a bɔra a ka bila ba fana ta o bɛ di o don kelen donc o de la n ko kunnadiya kɛnɛ don yɛrɛwoloya kɛnɛ don nisɔndiya kɛnɛ don wasa kɛnɛ don bi e ka ngɔni k'a ta ka bɔ Mutugula ka na n'a ye an ma wari d'i ma an ma sanu d'i ma hɔrɔnya de b'a kɛ ni fɛn o fɛn sera kɛnɛ kan animatɛriw jeliw donsow dɔnnibagaw karamɔgɔw hɔrɔnya de b'a kɛ wari tɛ sanu cɛ an b'a fɔ ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ala ka furu kɛ si ala ka kɛ si ala ka dɔw ta nɔgɔya fana minnu ma fɛn sɔrɔ minnu fana ye dɔ sɔrɔ ala ka dɔ fara u ta donc an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ma aw ni ce aw ni baraji an b'a yanni a Dɛkɔrɔ ko k'a bɛ sira ɲini mais yanni a ka sira ɲini dumuni na O tun ye dɔw ala ka k'i da ɲɔgɔn la k'i da ɲɔgɔn ni kone ne yɛrɛ hali ye Banikɔ kan ye ne ye Fana kan ye ala sago ne bɛ taa awɔ da ni ɲɛngoya ye dɛ. Segu mobili jumɛn de bɔra ale bolo filɛ nin ye. Yirimajɔ plateau la. Mɔgɔkɔrɔba si bɛ hakɛya min na n'anw ye jɛ daminɛ wagati min ka se bi ma o ka n'i sigi a sɔgɔma fo nin ɛri la. Anw wasara. Isu Sigo, an teri an kɔrɔkɛ, an jɛɲɔgɔn, san 12, 2005, an ye sugu ye ko kɛ. An kɔrɔ don, an ɲɛmɔgɔ don, an teri ka wuli ka n'i sɔrɔ jɔ kɛnɛ kan ka n'i sigi an kɔrɔ, an wasara. O kɔfɛ, Baminɔ Jɛkɔrɔ, an y'a sɔrɔ dɔn fa jama mariage nin na, ale de ko ko malo ko, sogo ko, boisson ko, a y'a sigi bɔ ka malo bɔrɛ 2 ka tila ka misi tura belebele san k'a da an ma, ka tila ka boisson casier 40 d'an ma k'an ka mariage kɛ n'a ye. An bɛ se k'a fɔ mariage kɛra. O kɔfɛ, a ko kɔɲɔmuso mun n'an y'a furu, a b'a sɔn mobili kura kelen na. A terikɛ bɛ yan, a jɛɲɔgɔnkɛ bɛ yan, a baden teri depuis fitinin, n'o ye Fa Jalo, a y'a fana sɔn mobili kura kelen na. Baba Sangare, a y'o fana sɔn mobili kelen na. Fa Jalo fila teri. Ni de tun ye mariage ye, ni an donna mariage la, kɔɲɔmuso bɛ bɔ don min n'a ye mobili sɔrɔ, a tɛ se k'a bɔ. Kɔɲɔso bɛ bɔ don min na, ne k'o don fɔ a ye, ne ni n ka jɛsira bɛɛ, n'o ye jigiyabu ye, an bɛɛ lajɛlen an bɛ da ɲɔgɔn kan, ani an ka arajo baarakɛlaw, ani an ka jeliw, ka taa mun na, ka taa mobili ta Jɛkɔrɔbugu la ka taa di kɔɲɔmuso ka soda la, k'a bɔra dɔrɔn a ka don. K'a tɛgɛrɛ fɔ sa. An tɛgɛrɛ fɔ. O de la, o kunnaja kɛnɛ don, yɛrɛwoloya kɛnɛ don, nisɔndiya kɛnɛ don, wasa kɛnɛ don. Bi e ka ngɔni k'a ta ka bɔ Mutugula ka na n'a ye, an ma wari d'i ma ka sɔrɔ hɔrɔnya de b'a kɛ. Ni fɛn o fɛn sera kɛnɛ kan, animatɛriw, jeliw, donsow, dɔnnibagaw, karamɔgɔw, hɔrɔnya de b'a kɛ, wari tɛ sanu tɛ. An b'a fɔ ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen, Ala ka furu kɛ si, Ala ka kɛ si, Ala ka dɔw ta nɔgɔya fana, minnu ma fɛn sɔrɔ, minnu fana ye dɔ sɔrɔ, Ala ka dɔ fara u ta kan. Donc an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ma, aw ni ce, aw ni baraji. An b'a yanni a Jɛkɔrɔ ko k'a bɛ sira ɲini. O kunjɛ don, Ala ka i da labila k'i da nɔgɔji toli ne yɛrɛ kan. Bari ye Banikɔ ka ye, ne ye Fana ka ye. Ala sago sago, ne bɛ na yan. Awɔ, n da in ɲɛngoya ye dɛ. Segu mobili jumɛn de bɔra ale ye? Ben. Ne ko tɛ, n ko mobili wɛrɛ ka. Jɛkɔrɔ, i ka kuma mɛn wa? Ayi, terikɛ ko t'o la, e bɛ tɛgɛrɛ fɔ la ko terikɛ. Ayi.